Sama mone bi malion jorona ko nu hamina ko do wodela sama mone ma fen fara ka wari chili musaka ka wa aka no ni mali wari chisiro be amada o made sama mone bi do fara o de kuna wari ka ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke o ken sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne kredi la abonnement télé fuka tase kurani di saralima o pe bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone compte la kasani wereke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka soro ka to sebe ni sama mone yi odi kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi ka bɛni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se ka kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la edem sa ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sagon tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na. Ayaw gardige shifle awo atuma sera Star FM sorobunda ka spécial promo Noël anaka spécial promo fin d'année olu de tuma sera Bamako ani Sikasso aw kana communiquer tout no bi fe ka usendo angani jeina aka no aw bi jazz 460 jazz 2 jazz kori aw ka telefonu na ni drame keme ni mugandoroni aw gardige be siga faraki wa aw ka sorota dogomani o ye sifa wari wa mugandi e madon ukadi aw kana communiquer wala ka wa mugan caman sɔrɔ a ye jeu kɛ ka caya aw bɛ se ka tike ta fo tike mugan a ka nɔgɔ jazz 460 jazz 2 jazz aw b'o de kɔri aw ka telefoniw na Star FM sɔrɔbonda ka spécial promo Noël ale tirage bɛ kɛ décembre kalo tile 24 Noël yɛrɛ dakɔrɔlani na wa spécial fin d'année o bɛ kɛ décembre kalo tile 31 a ye jeu caman kɛ aw ka nafolo caman sɔrɔ ka se ka aw ka fête de fin d'année diyabɔ hakilina jiginna aw bɛ deli ka tirage minnu kɛ tile kɔnɔ Star FM sɔrɔbonda la olu bɛ to senna ni o kɔdi ye jazz 460 jazz 1 jazz o sɔngɔ ye dɔrɔmɛ 60 ye Star FM sɔrɔbonda ni nali kɛra tare ye. Va, oui, j'ai eu mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais on a beaucoup de ça. Ah, on met à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Il a fait master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études.
ambade te duma kanubaw ample domine ko bibina bela jile sigle kundo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogomina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkewo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butiki la doro ikafo ko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandiye a simple o fana be yino tever rasul ibe jafengo fe nyini tela a bela jilebe ka nyon zora kono nana angana nyon nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe froko chenyingono ninga seba samvala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyamakula maka nyamaku jabo ka foka tabla jasmine na ana simple tever rasul a jazene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grossisi fe be sugubala ni sera o mananga quartier kono ani sugu werawla ibe tever rasul soroy ni mago ba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali ma iba nega juro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a mbalmake ibe ga fen fo tever rasul la nini beba la ay nete nyingalige tuguni nebe wuli ka tasa tever rasul ka sanu wa akadi 100% naturel okmana ambeka mi Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi fulike ka nyesi aka sango hiji deumo au munu yedana taka daka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara hera la kasigi hera la dumunun kay berebereli kay nam mogo be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur minto ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamogo la ka mogo berebere ka koto mogo tala mogo te mindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la mukele kono ako ka aw bela jele la dunya silame munu be mali kono ani munu sigiro beno do jiye jamana were umo ka fo sanwere o hijini o umura o baraw labe on damne nakaba wop mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence dunuya akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke jugo nyuma kala on bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bolo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jole olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bolo kuma do o ka busane de singa di agence dunia travel service jenwan kele mimbe aw ka hiji ni aw ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station soma yafula kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunia travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Samina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous. Oh bismillah, anga jamukan kene kan. Données personnelles, on en parle. Ni kuna fun tilmay mun bora APP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan. Jamana cakɛdaw, baarayɔrɔ privé. Inafo, banquiw, microfinance,
hôpital laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle minu boulangerie supermarché hôtel bar restaurant école publique école privée avocat notaire huissier pharmacie société de vente de véhicules. jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔla kunnafoni mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier nin sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn an ka wulada in na kibaruya bɛna tali kɛ min na sa o ye k'a fɔ Bitugol ale ka lɛtiri dɔ o bɔra sa ka kɛ ni a ka mɔgɔw ka grève ye fala ye ko grève bɛ senna k'o ye tiɲɛ ye nka min ye Bitugol ye k'ale bɛ ka baara kɛ wa ni Mali gouvernement bolo bɛ ɲɔgɔn bolo communiqué min n'u y'o kɛ an na dɔ fɔ o kɔnɔ kuma na Bariki ale ɲɛmaaw kɔni ko ka mandat da olu ka ko ka taa n'olu ye kasobonba la jamana pôle économique mɔgɔw olu ka wuli ka jɔ ka ko kan a bɛ fɔ min ma sa ko cabinet de olu mɔgɔw kɔni ye o maaw fɔ sa ko ka taa ni olu ye kasobon kɔnɔna sabula nin waati in na kuma caman fɔlɔ no papier in kɔnɔna fala ye min ye kuranko ta nasira ye premier ministre a ye kuma min fɔ a bɛ k'a layidu timɛ énergie a taara bɔ yen bi e yɛrɛ tun b'o kɛnɛ ka ye min bɔr'o la sa an na tila k'o fɔ maaw ɲɛna politiki mɔgɔ maa 11 min minɛna kabini juin kalo waati bi k'u y'u yɛrɛ sɔrɔ u somaw n'u limanaw wa n'u baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kɔni nisɔndiyalen don min ye jamana fana kɔnɔna na kalata ale labɛn baaraw bɛ senna bi Bamakɔ kɔnɔna na SJ bolofara min bɛ Bamakɔ kɔnɔna na ale ye kalansen kɛ kalansen min n'o bɛ tali kɛ sa Bamakɔkaw minnu bɛ yen n'olu bɛ SJ kɔnɔ n'o ye SJ maaw ye ka kalan kɛ olu kunna maa min tun bɛ k'o kalan kɛ o ye Dr Burema Fɔnba ye ale yɛrɛ bɛ SJ la ani Nana Sanu olu kun y'olu ka kalandenw baara daminɛna maa min ɲɛna sa o ye Bamakɔ gouverneur ba yɛrɛ n'o ye Ablaye Kulubali ye kɔkan kibaruyaw an n'an da don olu fana na ka sɔrɔ ka su in na kibaruyaw barosigi min bɛ su in na ka sɔrɔ ka o ɲɛfɔ maaw bɛ se ka faamuyali k'o fana na cogo min na fala ye e ka yamaruya kɔnɔna na bɔlɔlɔ sanfɛ. Premier ministre bi sɔgɔmada joona in na kabini nɛgɛ kanɲɛ 7 tɛmɛna ni miniti 10 ye ale taara énergie di Mali ale kɔnɔna na n'o ye 7h10 waati ye baara min tun bɛ a tun ye layidu min d'u ma k'a fɔ ko a bɛ segin ka na nin kalo in tile 5 n'o ye décembre kalo tile 5 ye alamisa tɛmɛnen a nana a y'a ye sa k'a fɔ ko min ye baara kɔni kun min ɲɛfɔra énergie maaw ye u y'a bila da min na u k'o ɲɛfɔ a ye tagali senfɛ énergie ɲɛmaaba n'o ye Ablaye Jibril Jalo ye ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ premier ministre ye u ka baaraw olu kɛcogo la ale n'a ka baarakɛlaw u sera ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ani ka laɲini minnu kɛ u y'o bɛn nɛgɛmɔ k'o kɛ papier ye papier min ni u y'o di premier ministre ma y'a yira sa k'a fɔ ko ale kɔni kelen tɛ ale yɛrɛ b'a la a cakɛɲɔgɔnw maa wɛrɛ minnu bɛ n'olu ye maa mafalenbaw ye n'olu bɛ énergie yɛrɛ kɔnɔna na u y'olu bɛɛ lajɛlen wele fala ye maa 100 ɲɔgɔn na énergie kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen de jɛra k'u hakilinaw di o bɛn nɛgɛmɔ na k'o kɛ sɛbɛn ye sa sɛbɛn min dira jamana ɲɛmaa premier ministre ma premier ministre sɛbɛn min dira masa laɲiniba minnu b'a kɔnɔ dɔ bɛ se ka fara courant fanga kan cogo di an yɛrɛ fɛ yan fɔlɔ an ka courant min b'an yɛrɛ bolo ani courant dicogo min b'an yɛrɛ bolo jamana kɔnɔ o bɛ se k'a to cogo di dɔ ka fara courant kan a ɲinina fana papier in kɔnɔna fala ye k'u kana jɔ fan si la Mali bɛ se ka courant sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ
u ko bɛɛ lajɛlen sen k'o wɔgɔbɛ an dafɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen na énergie yɛrɛ fana musaka ka d'a ma a bɛ se ka baara kɛ ni min ye mara kɛcogo ani kunnafonidi kɛcogo min bɛ énergie kɔnɔ k'o fana yɛlɛma fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ énergie yɛrɛ bolo waati surumana yaasa courant bɛ se ka sɔrɔ cogo min u y'o fɛɛrɛw fana da kɛnɛ kan u yɛrɛ bɛ se ka fɛɛrɛ minnu fana sigi sen kan yaasa courant yɛrɛ baaraw bɛ se ka kɛ cogo ani courant ko bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔ énergie directeur a y'i da don nin bɛɛ la min ye baara mun kɛra san yɛrɛ kɔnɔna na k'a daminɛ san 2000 ani san 2004 kana se san 2024 ma Falaye énergie bɔra sira mun fɛ ka na sa u y'a yira sa k'a fɔ ko hali n'o y'a sɔrɔ nin waati in na u kɔni bɛ ka taa temps a n'a kunkanfɛn na o bɛɛ n'a ta gɛlɛyaw b'u ka fɛɛrɛw kan ka sɔrɔ énergie yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min na u y'u da don o bɛɛ la fɛɛrɛ kura minnu bɛ bi diɲɛ kɔnɔ courant sɔrɔ cogo kura minnu bɛ bi a fɔra sa ko u bɛ fɛ k'olu bɛɛ lajɛlen lajɛ ani gouvernement yɛrɛ bɛ fɛn minnu musaka minnu d'u ma premier ministre a y'u fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la u sera ka nin baara in kɛ cogo min na waati kunkurun kɔnɔna na a ko ko ale kɔni bɛ min dɔn sisan lawaleyali o de bɛna kɛ sen na o de la sa kabini baara kɔni kun cɛra énergie yɛrɛ la papiyew dilen fo sisan Falaye an filɛ yɔrɔ min primature kɔnɔna na u bɛ ɲɔgɔn ye la ye a ko maa si tɛ taa so ni fɛɛrɛ jɔnjɔn ma fɔ ale ɲɛna bi o baaraw bɛ sen na a kɔni y'a ɲini u fɛ sa k'u cɛsiri k'u jija k'u tɛ taa maa ta kɔ ka ŋana dɛ k'a maaw bɛ énergie yɛrɛ bolo u ka wuli ka jɔ kɛ i n'a fɔ jamanakuntigi ye a laɲini cogo min na n'an bɔra énergie la bɛrɛbɛrɛlitɔ maa 11 minnu t'u minɛna kabini juin kalo tɛmɛnen ni olu ye maa 11 ye bi u y'u yɛrɛ sɔrɔ Falaye u bɛɛ lajɛlen k'u faralen kun don ɲɔgɔn kan nin waati in na Keɲɔrɔba kasobon ale kɔnɔna na maninkalakaw fɛ yen dɔgɔkun in kɔnɔna na premier ministre kɔrɔ n'o ye Usumani Yusufu Mayiga ye ale kɔni taara bɔ u ye ka jigisigi kumaw fɔ an'u ye hakilina falenfalenw kɛ Falaye o kɔ wolola min na sa o y'u labilali ye bi i b'a dɔn sariya kɔni na ale y'i minɛ f'i ka tɛmɛ sariya sira fɛ ni maa 11 u taara n'u ye commune 5nan tribunal la ka t'u jɔ kiiri tigilamaw olu ɲɛkɔrɔ kibaruyaw ni ɲininkaliw dɔw kɛlen kɔfɛ sa a ka sɔrɔ ka f'u ɲɛna sa ko u kɔni bɛ se ka t'u ka so ko ye u bilalen don min ye Usumani Yusufu ye kibaruyaw y'a yira k'a fɔ ko u n'ale kan ka ɲɔgɔn ye bi tile kɔnɔna na u n'u ka tɔndenw fana kan ka ɲɔgɔn ye nin waleya in kɛkun ye min ye maa minnu bilalen filɛ nin n'ala maa kumabaw ye Mustafa Diko ye ka taa se Mohamed Ali Bacilima an yɛrɛ ka cɛkɔrɔba a n'a tɔ wɛrɛw min ye grand frère Yaya Sangare olu bɛɛ lajɛlen bɛ a la a n'an ka petipetini n'o ye Mulayi ye olu bɛɛ lajɛlen y'u yɛrɛ sɔrɔ nin waati min na u bɛna na t'u ka so min ye jamana ɲɛmaaw ye a fɔra k'u ye nin waleya in kɛ ka da kun min kan o ye basigi ni lafiya min ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ min bɛ politiki maaw ni fanga marabaw ni ɲɔgɔn cɛ dɔ bɛ se ka bɔ o la cogo min Falaye n'a bɛna n'o ye ala k'a kɛ hɛrɛ ye fɛn o fɛn k'o bɛ jamana in suma o ye ko ɲuman ye an ka sɔn o ma an ka n'o lɔgɔbɛ tuguni nka politiki don dɛ n k'o fɔ ka fara ka politiki don dɛ politiki ye politiki de ye jo tɛ mɔgɔ ni fanga cɛ dɛ Falaye n'an bɔra yen an bɛ to kiiri bankun kan hali bi pôle économique maaw k'olu wulilen don k'u jɔ dɛ Mali sanu ŋanamu na maa minnu fɛ n'o ye Bariki ye ale n'a ka bolofara min bɛ Gungotokaw ni Lulukaw fɛ yen o ɲɛmaa ko wele bilalen n'o ma koyi ko k'o minɛ koyi min ye Bariki yɛrɛ ɲɛmaa belebeleba yɛrɛ n'o y'a PDG ba yɛrɛ ye k'o fana ɲininen don nin waati in na kibaruya min bɔra ka bi kabini kunungo min ye deuxième cabinet juge min n'o y'u ka juge doyen ye ale kɔni ye papier in kɛ sa maa kofɔlen ninnu k'u kan ka ɲini yaasa cogoya min na u bɛ bila kasobon ale bolo kan yanni u ka kow ka fɛsɛfɛsɛ wari k'ale ŋanamu ka Mali kumaniya sanu ma baarakɛlaw ka hakɛ k'o tɔɲɔgɔn ko waleya in bɛ tali kɛ o la kiiri sɛbɛn min bɔra ale kan kabi kunungo ni nin maa ninnu kɔni bɛ ka ɲini Falaye Bariki Kanadakaw ta don nka maa min b'a kunna yan o ye Sud-Africain ye parce que min tun b'ale bolo o tun ye Aranugoli ye Kanadakaw ka Bariki ale de Aranugoli in san wa sanu in fɛn caman filɛ an ka jamana kɔnɔ nin ye Kanada tɔgɔ de b'a kan dɛ société canadienne don nka n tɔnɔ turu nin bɛ caman salo a la dɛ hali n'a sɔrɔ a yɛrɛ bɛ degun kɔnɔna na tile 2 in na fɔlɔ a fana bɛ caman salo a la n'o tɛ sanu tɛ bɔ e fɛ yen diɲɛ sanutigibaw e n'olu bɛ ɲɔgɔn fɛ e b'olu cɛ ma Falaye ne kɔni bɛ min fɛ sanubɔla ninnu fɛ u ka baarakɛlaw ka hakɛw tɔpɔtɔ min ye sanu yɛrɛ bɛ bɔ kun minnu na
sanu nafaw yi nganga semima sebe munu fle an bolo ni en wati na no ye kori kura nye fala ye o ka sigi senglenga ya sa jamana fana ka nafa soro sanu ko ina na mbora amta baflabe anga mami me keneka no ye Fili Diallo ye le koko barabe sena no ye kalansenye tlefla kalanse ka se muso ba de dasili obisaka batu ko na baflabe na marabolo konnana bara nunu damne na bit tlefla do minye ma bi olonvla onale no akokene ka muso le ma bi saba ani duru ye u ko ngani tlefla bara insa kurmo karli karabi minye baflabe préféré fe no ye Shaga Suleiman Sanogo ye ayi sinsi minga sa kalambolo mimina na keni ye muso ku jija u ka ye kene ka u kana cholo like minye u ka haglila falen nye obina na ke muso munu be no ulube josaria bara o ka kokoro dolu ke baflabe na laminina uluga sika family ke mamunu fana be sa nulu fana ye ma deguno nye a josaria humu konnana ulu fana ka family ke akola minye baflabe nyema o ye no ye préfet na ka mauye uya nyini bela jelen fe beki seno ni ko ina abisaka kaga nyetugo mina kuma te minye oni famille pasenda ulu kelo no ka musaka obo Fili Diallo ambe alofoni wati na baflabe ka ulu fe falai amita negeta bali jamana kuntigi ale ka soro hugumu konnana ale bi dodi sabao sabala fla dileno koko keka maudeme negeta bali ka uve sunguruni demsen bugotigi no ale de koni uka ekol so photo ta sa ka wele mandabla general d'armée Asimiye anake Asimiyo ye bololo strafe minge akoko ayi koni kalanzo intise ka tota agibu no ye junior ye uyale wele ko kata kalanzo laje kalanzo insa uka soro ka laje ka dla klasi woro ko dla konnana direction nyegen saba magasin katla ka ekol so ka lamini no clôturer o bela jele jamana kuntigi katla ka minaw fana sa falai ko di école do mak école de kemefla minye école karamogo rega minaw ko lu fana di negata bali ale dugutigi no ye Dabo Sissogo ye kube jamana kuntigi fo ka wala no akani waliya ina waliya metalike ni ye yirwali ye sabula ko ni mami ye kalanye ni ye kalandla ki ye jien sinigi dla agibu damele na ma fama ko junior ale fana ye foli ta ka nyesi jamana kuntigi ma aya nyini negata bali ka ufe uku jija ukani yoro mine ka nye kosebe sabula yoro min fle ni ye jamana kuntigi anye joro na ka aye wati nu wati anatuka nyini ngalike Musa Bagaga nale tume ministri mbe kalanso tokola ale fana negata bali ka ufo ka fu nyina sa kuku chesri ku jija general de brigade Musa Sumare nale kai gouverneuri ale fana tume walia inkene kai ko imbela jelen kera ale nyena ore la samiye Musa Bagaga ye akoko kalanso indlani na nasra jumenve minye mbugo tigini no yi ale de koni abla bololo strafe saka jamana kuntigi ko maggen ka yurola ka bokulu ka ekol so koni flaniye wala asibi fana ale nyejiti jo ale ko ka tani demsen nunu maggen jona ya sa bu saka ekol so soro tugomi o de kenes flaniye minye negata baliye a fala uye kasonga foli kede uye foli badi ke ka nunu kumbe wa uye chi chama fana fo parce que magonye wara obe demsen ga ekol so soro la nga jiko bana ugana nyina ngo shato kola anga sira ufana mai ekol soni abora ekol so kulo na ka ke ekol so kurai o jaranyi ama fosa ko ala ka nyu ngona chaya yorola bitu gol alega communiquer be ambulo minye bitu goli ko aleka bara obe sena fengola min kononana ko alno ya soro barakela ko no ka bara bla buloda wakulu ni Mali gouvernement beneno benga minga sa ko benga fana kubula ko lawaliya dugumbe Canada ka ufe no Vancouver yi seben ale bora ni kalo intle fla kana Bamako ya bitugol bolo fana mbeya uya yira sa ka foko mi bitugol ye ko abeka grevu mbe sena no damne na novembre kalo tle muga ani kononto aka barakala ufe uka bolo fana mbe fengola Mali konnana ko ka keni syndicat ere seben minu chuma ko uye ko imbela jelen jatemine grevu ko tle wolovla grevu do kanga ku fori bi ko nga ko minye uluga izini ye ko ma balika barake de kaye barake a barake chugola sabula grevu re ni bala fana barate jo PPPU minye grevu sharia be mu fosa ko ukanga obara ola bato okumu kona na sa fengula mini bitu golka communiquer la falai ko minye sanu a onse ko ubafe ko ba kemenani ani muga odedla
ka taa se 450 ma ɲinan san in kɔnɔna na société ko n'o ye bitugoli ye ko ale kɔni cɛsirilen don ko Mali ɲɛmaaw ye fɛn o fɛn fɔ baarakɛlaw ka hakɛ ko la ko ale b'o bato ko grève yɛrɛ waati kɔnɔna n'o ye tile 7 grève ye k'olu ye baara to senna baara tora senna u ka usine kɔni ko kɔni kun tɛ ka boli a boli cogo la sabula n'o y'a sɔrɔ baarakɛla dɔw bɛ olu jɛra n'a ye k'u bɛ taa grève la ni maa min fana ko k'a tɛ grève kɛ o fana bɛ baara kɛ dɛ wa o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen baara yɛrɛ hukumu kɔnɔna na Mali yɛrɛ sariya b'a fɔ cogo min service minimum baarakɛlaw kan k'o kɛ grève tɛ kɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen jɔ pewu ko o ye diyagoya y'u kan ko nka ko olu bitugol u tigɛlen don min kan o ye k'a fɔ baarakɛlaw ka hakɛ foyi tɛ yen olu bɛ se ka min sɔsɔ ka min bali kuma tɛ Mali yɛrɛ laɲini kɛ cogo min na bitugol y'a yira sisan k'a fɔ ko grève in kɔnɔna na ko u ye a faamuya k'a dɔn k'a fɔ ko maa damadɔni de bɛ yen k'olu ka futinɛni k'o de nana ni nin ye olu de ye wulikajɔ kɛ ka baarabila kɛ baarabila min n'o ye sariya sɔsɔ yɛrɛ ye ka kɛ ni olu ka baara n'u ka sariyaw kɛcogo ye k'a kun ye sumaya don u ka baaraw la ko nka ko min ye sanu yɛrɛ bɔyɔrɔ yɛrɛ ye k'u taara sitting de kɛ sitting min tɛ bɛn baarakɛ waati la direction dawolo la k'o kɛra utu kalo tɛmɛnen maa damadɔni minnu y'o kɛ sa olu kɔni y'aw ɲini u fɛ sa u ka nin waleya ninnu dabila waleya minnu tɛ bɛn sariya la baara sariya tɛ sɔn a ma Mali kɔnɔ bɛnkan min bɛ syndicat ni olu ni ɲɔgɔn cɛ fɛngolakaw k'olu bɛ ka o bato k'o de la sa u kɔni y'a ɲini u fɛ maa minnu ye waleya in kɛ ɲangini o kan ka ta ka ɲɛsin u ma i n'a fɔ sariyaw b'a fɔ cogo min k'o bɛɛ n'a ta u y'a yirila k'a fɔ ko baara min bilara nin k'o tɛ hakɛ ye min ye bitugoli ye a ko sa ko ale kɔni ka daw yɛlɛlen don dɛ syndicat o maa wɛrɛ o fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ cɛ ka fɔ ka bɛn na olu jɛlen don n'o ye ka se ka baara kɛ wa min ye Mali sariyaw ye olu tɛna olu sɔsɔ fo ka taa diɲɛ wuli sabula olu b'a dɔn k'a fɔ ko baarakɛla minnu bɛ yen n'o ye syndicat ye hakɛw bɛ u ye nka bi kɔni min ye fɛn minnu lakodɔnnen don u ka laɲini minnu bɛ yen n'o ye laɲini ɲɛnɛmaw ye laɲini minnu bɛ yen ko olu bɛ tali kɛ u ka baara hukumu kɔnɔna na o kumaw u bɛna dayɛlɛ bitugoli fana ko fɛn o fɛn bɛ yen n'o kan ka kɛ ni dɔ kan ka fara fɛnw kan jɛlenya ni tilennenya kɔnɔna na u ka dayɛlɛlen don yaasa u ni baarakɛlaw bɛ se ka kuma nka min ye baarakɛyɔrɔ de fana don Mali sariyaw kan ka labato a kɔnɔ o de hukumu kɔnɔna na fana yɛrɛmabila dɔw bɛ yen olu tɛna jɛn n'o ye ɲinan san in kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko Mali yɛrɛ ni olu ni ɲɔgɔn cɛ k'u ye bɛnkan signé koyi fala ye san 2024 ko sanuko fɛn yɛlɛmana cogo cogo Mali kɔnɔ ko olu ye sanubɔyɔrɔ kura dɔ dayɛlɛ o ye Fɛkola régional ye kilomètre 25 ko de b'u n'u ka sanubɔyɔrɔ kɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ ko Mali yɛrɛ y'o papiyew d'u ma n'Ala sɔnna ma san 2025 daminɛ in na k'u bɛna na sanu bɔ yen koyi 80 ka taa se 100 ma sanu na k'u bɛna na o de bɔ ka kɛ ni san o san u bɛ se ka min ɲini ye Fɛngola régional in k'a tɛna na dan o ma koyi carrière min ye fɛn bɛ cɛ ka taa cɛ cogo min na ka bɔ yen ka taa usine kɔnɔ ko bitugoli bɛna na to senna ko ka se k'o baaraw kɛ Mali kɔnɔna na yaasa u ni Mali gouvernement bɛnna mun kan u bɛ se ka kɛ cogo min na k'olu nakun ye min ye maliyɛnw ka nafa ani olu yɛrɛ ka nafa ko wa ko bitugoli ko min bɛ anw fɛ yan ko an k'a bila an kunna k'a fɔ ko bitugoli yɛrɛ soba o bɛ Vancouver Canadakaw fɛ yen a sigira sen kan san 2007 bitugoli bibilama ye min ye Mali sanu a bɛ sanubɔ kɛ Mali la a b'a kɛ Namibi a b'a kɛ Philippines a ka projet min bɛ yen n'o ye gɔsi ye k'o bɛ ka jɔ yɔrɔ caman na n'o ye Canada ale kɔrɔnfɛ yan fanw fɛ wa fana ko min ye yiriwali baara caman bɛ bitugoli bolo a kan ka minnu dɔw boloda Mali yɛrɛ la yan Colombie Finlande wa bitugoli fana a tigɛlen n'a kan k'a fɔ ko min ye sanu kɔni ye 800 ka taa se 870 ma ko a bɛ sɔn k'o sɔrɔ ɲinan san ale kɔnɔna na communiqué in a bɔra u ka ɲɛmaa yɔrɔ n'o o ye Clive Johnson ye u ye farankan wɛrɛw k'a la fala ye n'i b'a fɛ ka sa ka bitugoli dɔn a ka sɔrɔ n'a ka kow kɛcogo o bɛɛ lajɛlen kɔni u y'o wɔrɔntɛ u ka communiqué in ale kɔnɔna na n'an bɔra bitugoli la an bɛ taa nin waati in na sa fo dugu tɔgɔ yɛrɛ ye di an t'a Gawo de wa ɔhɔ Gawo ni Tumutu ni Ɲafunge ko ji kɔni y'a wo filaw bila yɛrɛ fala ye o degun o b'olu ka bi min ye Tumutukaw ye so caman binna ye maa caman ye wuli ka jɔ kɛ yaasa cogo min na sa Tumutukaw yɛrɛ bɛ se ka magɛn cogo min nka o bɛɛ n'a ta degun kɔni bɛ u kan kosɛbɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko ji minnu jɔlen don denmisɛnw olu ka kisi o ma kɔkan kibaruya nataw la kɔkan kibaruya hukumu kɔnɔna na Ginekaw fɛ yen Zerekurekaw olu ka stade du 3 avril balawu min kɛra ni maa 56 ɲɔgɔnna tora la u ka ministre min bɛ sariya ko kunna sa n'o ye Yaya Kayiraba Kaba ye ale ko ka sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ han
sɛgɛsɛgɛli kɛrɛnkɛrɛnnen ko k'o dayɛlɛ faransiikaw ka cakɛda min bɛ n'o ye ornao ye ornao ni ale ye faransi ka société n'ale de bɛ iranium ko ɲɛnabɔ nizɛrikaw fɛ yen falaye perdre le contrôle o kɔrɔ ye jumɛn ye ko cogoya t'olu bolo tuguni dɛ u y'a b'u bolo u ko ten dɛ ko u ka dugujukɔrɔ nafa bɔrɔ bɛ ayirikaw fɛ yen ko bolofara in ko cogoya t'olu bolo tuguni dɛ n'an bɔra Niger Senegal jamanakuntigi n'o ye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ye ale bɔra Senegal kunungo k'i kunda min ye Émirats Arabes kan nin kalo in tile 4 n'a tile 6 ko olu kɛlen don k'a wele u ka Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan o de kɛlen don ka wele bila masa baara la baara min n'o bɛna kɛ labɛn ye labɛn min sa n'u kan ka jɛrɛ belebeleba minnu kɛ Émirats Arabes ale ni farafinna ni ɲɔgɔn cɛ o ɲɛbila baaraw o kunfɔlɔw don RDC kaw fɛ fala ye ko bana kura wɛrɛ bɔra ye dɛ ko a giripulama don bana in k'a ye maa 10 ɲɔgɔnna sɔrɔ dɔgɔkun kelen kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛliw kɔni y'a ye sa k'a fɔ ko bana in kɔni bɔra u ka jamana a worodugu yanfan de fɛ RDC kɔnɔna na ko bana cɛjugu don dɛ a bɛ dɔn min fɛ sa o ye i kunkolo de bɛ y'i dimi i bɛ fɔɔnɔ i bɛ tiso wa min ye farigangan k'i fari gan kaki ko a b'o k'i la olu kɔni ye fɛɛrɛ tigɛ sa yaasa a bɛ se ka kunbɛn cogo min na ka u yɛrɛ fɛ yen Namibi u donna tariku la dɛ fala ye a siɲɛ fɔlɔ muso ka kɛ jamanakuntigi ye Namibikaw fɛ yen Netumbo Nandi Nayudawa ale kɔni kɛra u ka jamanakuntigi ye kalata senfɛ parti min bɛ fanga la nin waati na n'o ye SWAPO ye k'o kɔni ye élection gagné muso in ko kɛmɛ sarada la a ma wuli k'i jɔ ni 57 ye wa min ye maa caman kɔni k'u taara kalata ye wa kabini u y'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta san 1990 san fo bi nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye muso ka se ka kɛ jamanakuntigi olu fɛ yen Norvègekaw ka baɲumankɛtɔn min bɛ yen n'o bɛ tunkarankew ka kow la kɔlɔsi ale ko nin waati na ko n'an m'an kɔlɔsi ko min ye tunkarankew ye ko a ko bɛ ka gɛlɛya maa 91,000 o de bɛ bi min ye sigiyɔrɔbila degun bɛ ka se olu ma caman bɛ yen so tɛ olu bolo san 2019 n'o y'a sɔrɔ maa 37,700,000 de tun bɛ yen ko taayɔrɔ t'u la siyɔrɔ t'u bolo bi na ko dɔ bɛ ka fara jama kan ka taa koyi miliyɔn caman de bɛ yen bi minnu kɛlen don k'u siyɔrɔw bila siyɔrɔ t'u bolo maa 14,000,000 o de bɛ Sudankaw fɛ yen 1,80,000 ɲɔgɔnna o bɛ Gazakaw fɛ yen musow de ka ca o la cɛw kɔni caman bɛ yen k'olu kɛlen don ka yɔrɔ dɔw dilan u yɛrɛ b'u kun dogo yɔrɔ min nka maa minnu bɛ yen fana n'olu fana y'u sigiyɔrɔw bila Ukrainekaw fɛ ani Libankaw fɛ yen ko ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛ yen bi sigiyɔrɔ t'u la taayɔrɔ t'u la fosi t'u bolo u yɛrɛ t'a dɔn u b'u jabala kɛ yɔrɔ min ye ko maaw k'u hakili t'o la yaasa u bɛ se ka bɔ degun kɔnɔna na cogo min na Faransikaw fɛ yen Paul Pogba ale n'a balimaw k'olu ka kiiri bɛ sen na a kɔrɔkɛ n'o ye Mathias Pogba ye ko ale yɛrɛ de kɔni tun ye ko in kun ye koyi jalakili caman taara ka ɲɛsin ale de ma sabula ale tun ye waleya kɛ waleya min bɛ tali kɛ sa k'a fɔ sa ko min ye sefa wari kɔni ye u ka se k'o daraki a kun Paul Pogba yɛrɛ si bɛ san 34 na waati laban in na ale yɛrɛ tun ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ nka a tilara ka farikolo ɲɛnajɛ daminɛ tugun n'o ye ndulati ye ko waati de la sa ko Faransi kiiri tigilamaw olu tun y'a yira sa k'a fɔ yɛrɛ ko nin ko in tun tɛna mɛn koyi ko nka ko min ye maa 5 wɛrɛ bɛ seere 5 n'o olu bɛɛ lajɛlen ye Pogba yɛrɛ dɔgɔninw n'a balimaw ye k'olu de jɛra ka nin waleya cɛjugu in ta ka ɲɛsin a ma koyi euro wari 13,000,000 k'u tun b'a fɛ k'a gosi k'o de bɔ a kun kiiri a tun b'an ka kuntala janya nka ko seere dɔw bɛ olu bɛ ka ɲini hali bi n'o ye seere 5 ye ko olu ma lamɛn fɔlɔ o de la kuntala bɛna janya fala ye hijita taabolo falenna an yɛrɛ fɛ yan han sisan n'i bɛ taa hiji la e ko a laban i tɛna to so k'i ka billet ta de an ka taa hijita yɔrɔ la min ye Ibrahima Jawara ye ale taara ye baara min bɛ sen na an ka jɛ k'o lajɛ. La plateforme numérique an balimaw nin fana yɛlɛmaba ye Mali hiji la. La plateforme numérique ale ye cakɛminɛn ye bɔlɔlɔ sanfɛ min b'a to agent de voyage u bɛ se ka tɔgɔ sɛbɛn kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ. La plateforme numérique an balimaw maison de aji a ye nin cakɛminɛn in bila sen kan alhamdulilayi cogoya min na fɛn min ye kotako ye o tilali o ka se ka dabila. Mali hijiden Saudiya bɛ hijiden min d'a ma o de ye 13 ani kɔ fɔlɔfɔlɔ maison de aji a b'o tila agence privée bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ nka o baara min filɛ nin ye
gɛlɛya dɔw tun b'a la o gɛlɛya ye dɔ ye jumɛn ye i n'a fɔ agence privé dɔw bɛ yen nɔ ale ka quota min bɛ se ka d'a ma a t'o hijiden sɔrɔ dɔw fana bɛ yen nɔ u ka quota bɛ ban pewu k'a sɔrɔ hijiden dɔw b'u bolo olu tɔgɔw ma se ka sɛbɛn donc a bɛ kɛ gɛlɛyaba ye hiji baara la o la sa quota ko k'a tila 13 nin y'o bannen Mali kɔnɔ la plateforme numérique ale cakɛminɛ in de bɛ yen n'i ye hijiden min sɔrɔ i b'o tɔgɔ sɛbɛn o bɛ d'i ma hijiden ka passeport o de bɛ ta ni ka o enregistrement kɛ plateforme sanfɛ o la n'i sera ka hijiden hali 1000 sɔrɔ 2000 3000 i b'a bɛɛ tɔgɔ sɛbɛn a bɛɛ o bɛɛ quota bɛ d'i ma n'i ye hijiden min sɔrɔ k'o tɔgɔ sɛbɛn o quota y'i ta ye an balimaw nin ye nin siɲɛ fɔlɔ ye Mali histoire la la plateforme numérique aw k'a dɔn k'a fɔ diinɛ minisiriso Dr Mahamadu Kɔnɛ a ka cakɛda maison de Hadji vraiment nin ye révolution ba ye Mali hijiko la o de la sa maison de Hadji a ye wele bila agence privée ma ka taa maison de Hadji la tarata ni araba tɛmɛnen le 3 le 4 décembre ka taa tile 2 baara kɛ nin plateforme ba in ka taa présenter u la ka taa bonya da agence de voyage kan tile 2 sigi u y'o de kɛ maison de Hadji la ka kuma plateforme yɛrɛ ye mun ye expert minnu y'a dilan olu yɛrɛ na kɛnɛ kan plateforme ba in ni k'a présenter agence de voyage la maison de Hadji kɔnɔna la tile 2 kɔnɔ Dr Abdul Fatah Sise ale ye maison de Hadji ɲɛmɔgɔba ye sisan dɔn de bɛna fɔ k'a fɔ ko nin don in na plateforme bɛ dayɛlɛ n'a dayɛlɛla bɛɛ bɛ ka hijiden don a kɔnɔ hijiden hakɛ min b'i bolo i b'a ta direct la k'a don plateforme in kɔnɔ an b'a bɛɛ formation kɛ agence ye c'est à dire sisan alhamdulillah an b'a k'a yɛrɛ la a kan ka kɛ cogo min na an ye tile 2 baara k'o la ni nin tɛmɛna ni agence ninnu bɛɛ donna a la an b'u bɛɛ wele groupe 50-50 u kana formation kɛ a formation bɛ kɛ agence bɛɛ kun n'an tilala formation na an bɛna simulation kɛ c'est à dire que ka essayer k'a lajɛ a bɛ baara kɛ cogo min na bɛɛ bɛ t'i ka bureau la i b'i ka passeport don direct la hijiden bɛ min bolo a b'a ta parce que mun de nana nin ye an y'a jati minɛ quota bɛ di fo quota 3000 4000 a bɛ di agence dɔ ma k'a sɔrɔ hijiden t'u bolo donc nin na quota bɛ di directement hijiden bɛ agence minnu bolo donc olu bɛ taa baara kɛ n'a ye ka quota sɔrɔ nɔgɔya la k'a sɔrɔ vraiment a ma kɛ gɛlɛya foyi ye donc na an fana y'a jati minɛ tuguni ka yira k'a fɔ ko bon vraiment n'an y'a kɛ ten quota min bɛ di Mali ma a bɛ agence bɛ bɔ Mali hijiden bɛɛ bɛ se ka taa u ka taa nɔgɔya la k'a sɔrɔ a ma kɛ gɛlɛya ye parce que fɔlɔ an kun b'a tila agence ni ɲɔgɔn cɛ hali agence minnu tɛ hiji kɛ quota kun bɛ d'u ma an y'a jate minɛ agence minnu bɛ yen quota bɛ di minnu ma u tɛ hiji organiser u bɛ taa fo agence 200 ni ko la sinon an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ 300 tellement que agence ka ca quota bɛ d'u ma u tɛ hiji organiser donc ni nin taabolo kura in nana sisan a b'a to minnu bɛ baara kɛ hiji yɛrɛ la hijidenw b'u bolo olu de bɛ quota sɔrɔ u b'a sɔrɔ direct la nɔgɔya la k'a sɔrɔ a ma kɛ gɛlɛya ye donc o de ye plateforme in ye an balimaw a k'a dɔn k'a fɔ agent de voyage u tun bɛ kɛnɛ ka tile 2 u ye lamɛnli kɛ nin plateforme in kan ɲɛfɔlikɛw ye alhamdulillah an y'u dɔw fana ɲininka u ka hakilina ye mun ye nin plateforme ba in na olu fana ye min fɔ an ɲɛna o de nin ye ni client réel min b'i bolo i b'o de don machine kɔnɔna la o de bɛ représenter comme i ka quota kɔ voilà donc o ye fɛn ye innovation ye maison de Hadji directeur ka tagabolo la min bɛ se k'a to baara in nɔgɔyali bɛ kɛ an bolo cogoya minnu na gɛlɛya damadɔninw bɛ yen nɔ n'an y'olu ɲɛfɔ a ne ka faamuya la a tɛ dabɔ i n'a fɔ plateforme yɛrɛ ka gɛlɛya la mais gɛlɛya wɛrɛw de bɛ yen nɔ minnu bɛ se ka fara kan olu ye jumɛn ye a bɛ se ka kɛ bi an sigilen bɛ an b'a fɔ k'an bɛna fɛnw don machine kɔnɔ o b'a sɔrɔ connexion tɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ courant tigɛlen bɛ zone dɔ la antenne relais dɔw bɛ yen nɔ o tɛ se ka connexion lase donc olu yɔrɔ ninnu bɛ se ka kɛ degun ye mais k'a fɔ ko plateforme yɛrɛ ko gɛlɛyaba b'a la en tant que tel ne bolo innovation de don parce que a b'a permettre ni client réel min b'i bolo bi i b'o de don machine kɔnɔna la quoi. I ka performance o de b'a to i bɛ quota sɔrɔ parce que temps dɔ bɛ di temps in kɔnɔna la n'i ye passeport hakɛ ma enregistré o de y'i ka quota ye donc o danfara de b'a ni kɔrɔlen ni ɲɔgɔn cɛ kɔrɔlen a bɛ tila mais ni a tɛ tila i bɛ taa ta de donc n'i ye mun ta o de y'i ta ye donc tilali t'a la bilen donc sisan a bɛ n'a fɔ fɛn ye compétition de ye ani teliya ani client caman mɔgɔ bolo les vrais acteurs du Hadji a bɛ n'a fɔ baara in bɛna kɛrɛnkɛrɛn ka t'olu de bolo. aw balimakɛ don Ibrahim Jawara wasalamu alaikum.
Jawara an b'i fo k'i waleɲuman dɔn fala ye nin na kɛ yɛlɛmaba ye hiji ko la hijidenw u na fana na lafiya nin ko in na kosɛbɛ maa minnu fana bɛ biye feere an bɛ dugawu kɛ sa u ka ɲɔgɔn faamuya la kosɛbɛ baara kɛcogo ɲuman ala k'a di an n'u bɛɛ lajɛlen ma su in na ko gouvernement kura bɛ ka taa n'an ye min o de y'an ka su in na baabu ye Mohamed Mamata Toure ale ni Malamine Jara an b'olu de wele su in na n'u bɛna baro sigi ni ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 21 mana tɛmɛ ni miniti 30 ye an na baabu sigi yan an b'a fɔ sisan ko k'an bɛ sɔɔni. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na. 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45